Folikan kɛrɛnkɛrɛnnen k'o lase Bamakɔ News TV bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ fo ka taa se Mali kɔ kan k'a f'u ye k'u k'u bisimila an ka kunnafoniyaw kɛnɛ kan. Kunnafoniya daminɛ la an ka minisiri ɲɛma n'o ye premier ministre ye général de division Abulaye Mayiga ale tun bɛ lajɛ dɔ kɛnɛ kan kunun sɔgɔmada fɛ min ɲɛmaya tun bɛ a bolo. O lajɛ ye jumɛn ye ANICT n'o de ɲɛsinnen don an ka sigida dɛmɛni ma. Olu ka lajɛ 34nan ni o ye session ye o baaraw de tun bɛ sen na. An b'a yira aw la k'a fɔ ni lajɛ minnu filɛ nin ye a tun bɛ boli fɛn min kan o de ye san musaka kow ye jamana kɔnɔ. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la jamana yɛrɛ bɛ musaka minnu bɔ ka don baaraw la san kɔnɔ. N'a bɛ f'o ma awa budget de l'État fo ka taa se ANICT ale ta k'i ɲɛsin baara minnu ma. An b'a yira aw la k'a fɔ ANICT wa ale kɔni ka nin baara minnu filɛ nin ye a bɛɛ lajɛlen bɛ fori jumɛn de la an ka sigidaw olu bɛ se ka dɛmɛ cogo min ko olu yiriwa walasa ɲɛda bɛ se ka sabati cogo min na jamana fan bɛɛ lajɛlen fɛ. An bɛ to Mali kunnafoniyaw kɔnɔ. Mali bɛ fɛ ka a ka subahana mansinw labaarali cogoya teliya ni digitalisation nali ye. O hakilinata kun ye ka se ka o kow nɔgɔya jamana kɔnɔdenw ma Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan. O de la minisiri min ka baara ɲɛsinnen bɛ kunnafoni kow ma ale ɲɛmadalen bɛ a kow la. Fɛɛrɛ jɔnjɔn ka se ka sɔrɔ musaka sarali la nɛgɛjuru sira fɛ jamana sɛbɛn dɔw sɔrɔli kama. I n'a fɔ carte d'identité ani ɲangini musakaw n'o bɛ tali kɛ contravention. Ka ɲɛsin sanji ye kasaraba min kɛ Bamakɔ samiya tɛmɛnen jama kɔnɔ ɲɛmaaw bɛ ka fɛɛrɛbaw ta a ɲɔgɔnna wɛrɛ balili kama. I n'a fɔ furancɛlafanga ɲɛmaa général d'armée Asimi Goita. Mɔgɔ minnu sigilen don kɔdaw la faba kɔnɔ olu bɛɛ lajɛlen bɛna wuli yanni samiya nana cɛ. Sama-samani bɛ Moritani jamanaw ale ni Mali ni ɲɔgɔn cɛ k'a sababu kɛ taamadenw ka ko ye. Moritani jamana kɔnɔ Mali y'i sinsin a ka jamana kɔnɔdenw ka lakana kan walasa mankan bɛ se ka mara cogoya min na o ɲɔgɔn cɛla la ani Mali ka jamana kɔnɔdenw bɛ se ka ni lafiya sɔrɔ. Pharmaciens ka lafasali jɛkulu n'o ye syndicat ye u ye lase dɔ kɛ kunun min bɛ tali kɛ baarabila kan ka ɲɛsin assurance maladie obligatoire n'o ye AMO ye. O baarabila in bɛ na daminɛ mars kalo tile 20 san 2025 waatiw la k'a sababu kɛ u ka wari sarabaliya ye jamana ɲɛmaaw fɛ. Sisan an b'an kun da kɔkan kunnafoniyaw la. Kunun tɛnɛn n'o bɛnna mars kalo tile 17 ma san 2025 Rwanda jamana ye a ka jɛɲɔgɔnya baaraw jɔli kuma fɔ ani Belgique jamana ni ɲɔgɔn cɛ. Jalaki min bin bɛ u kan o de ye k'u bɛ ka Congo jamana dɛmɛ kɛlɛ min bɛ olu yɛrɛ ka jamana kɔnɔ. Rwanda ye heure 48 de di u ka se ka jamana bila. Belgique jamana ye u jaabi k'a fɔ k'u ka nin hakilina ye u tɔɔrɔ ka sababu kɛ u ka nin kuma ninnu tɛ kuma jɛlen ye. Ayiwa ni de bɛ dan sigi an ka bi kunnafoniyaw la an b'a fɔ aw ni ce aw ka ɲɛmadali ani aw ka kumajɛw la aw k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ.